bisimila Maliba TV 1 jabarani ka ni aw ka kunnafoni sentelima waati sele kɔkanko ni diɲɛ jɛkabara minisiriso ye kumakan dɔ galontigiya minnu bɛ ka boli bɔlɔlɔ sanfɛ ka ɲɛsin Algérie lasigiden ka lasigini ma u ka jamana la a b'a jira ko ye kunnafoni jatigitan de tiɲɛ tɛ min na kɔkanko ni diɲɛ jɛkabara minisiri Abdoulaye Diop y'a jira kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko waliya ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka basigibaliya de nati jamana kɔnɔna na ani ka hakilijigi kɛ k'olu yɛrɛ ka kunnafonidilenw de y'a yɛrɛ ye ani ko maaw k'u janto u yɛrɛ la kunnafoni jatigitanw dɛsɛli la ani ka a sinsin a kan ko o nafa ka bon danaya sabatili siratigɛ la ni ko kan jamanaw ye. O kɔfɛ jatigɛwalikɛlaw kɛlɛli okumu kɔnɔna na février kalo tile 21 san 2026 Gourmassi tabaw ka sanfɛ pakuru ye susulwaleya kɛ Segu, Kidal ani Mopti maraw la Sunga Marika Worodugu fɛ Segu mara la jatigɛwalikɛla 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko bɔra baara la ani ka fara u ka subahana minɛnw kan n'an taara ɲɛfɛ Kidal mara la pick-up dɔ fana bɔra baara la a n'a kɔnɔmɔgɔw ani ko jatigɛwalikɛla kuru dɔw min bɛ tali kɛ maa 5 la fana bɔra baara la a taara Worodugu fɛ sabana o kɛra Jafara be Mopti marabolo la susulwaleya 2 ka tuguɲɔgɔnkɔ kɛra sababu ye ka jatigɛwalikɛla 8 bɔ baara la ani ka fara u ka bolimafɛnw kan o senfɛ Gourmassi tabaw ka kunnasigi maa ɲɛma b'a ka cɛdenw fo u ka baara ɲuman na ani ko Gourmassi tabaw cɛsirilen don k'o baarawaleya ɲɔgɔnnaw kɛ jamana kurukara fan bɛɛ la. Ni hambore na hamta kɔkan kibariya kunnafoni na hama daminɛ Burkina Faso février kalo tile 20 san 2026 Burkina Gourmassi tabaw ye Russie ka minɛ cilen dɔw sɔrɔ kan sagule Lamizana la Wagadugu min nafolo kasabi bɛ taa i jɔ sefa wari $192 la o jɛgafɔ baara in dakun fɔlɔ min bolonɔbila la avril kalo san 2025 Moscou u minɛw bɛ tali kɛ groupe électrogène 10 transformateur 15 ani ji filtrela 100 ni 25 o dabɔra yɔrɔ dɔw kama lakana yɔnyɛni bɛ yɔrɔ minnu na o minɛw dira Russie lafasa ɲɛmɔgɔ ka nunabila colonel Roman Alexandrovich Ponomarev fɛ o dɛmɛ bɛ tali kɛ Russie ni Wagadugu ka jɛɲɔgɔnya baaraw siratigɛ la. An b'a kuncɛ Pakistan ye laseli kɛ kari don k'u ye susulwaleya ta ka ɲɛsin jatigɛwalikɛlaw daga yɔrɔ ma min bɛ tali kɛ Taliban Pakistanɛw ni État islamique bolofara dɔw la o min ye bingani dɔ kɔmasegi ye min kɛra a ka jamana kɔnɔ Afghanistan jamana ɲɛmɔgɔ ye o susulwaleya min kɛra Nangarhar ni Paktika maraw la kɛra sababu ye ka mɔgɔ 10 bɔnɛ u ni na ani ka fara jogita dɔw kan min na muso ni denmisɛnw b'o la Kabul bɛ o binganiw kɔ ni ka o jalaki min bɛ ɲɛsin dugudentɔw ma o fariyankow bɛ na fiɲɛ don Pakistan ni Afghanistan cɛsiraw la. Ni de bɛ dan sigi ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabarani kan.